Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen Serifula télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma seli bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye kelen i n'a fɔ a tun fɔra cogo min na CEDEAO jamana ɲɛma 5 mun tun kan ka na an fɛ ba Maliba kɔnɔna la walasa ka kuma M5 RFP ani jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na bɛn bɛ se ka segin an ka jamana kɔnɔ cogo min na u kunbɛra Senu pankurujigi kɛnɛ kɔnɔna la président Ibrahim Boubacar Keita ani ministre ɲɛma Dr Boubou Cissé fɛ ni ne y'aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin aw ma i n'a fɔ a tun fɔra cogo min na CEDEAO jamana 5 ɲɛma mun tun kan ka na an fɛ Maliba kɔnɔna la walasa ka kuma M5 RFP ani jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na bɛn a bɛ se ka segin an ka jamana kɔnɔ u kunbɛnna ka bɛn ni alamisado juillet kalo tile 23 ye Senu pankurujigi kɛnɛ kɔnɔna la ni président Ibrahim Boubacar Keita ani ministre ɲɛma Dr Boubou Cissé fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ waliya minnu fɔlen don walasa k'i kisi coronavirus bana ma n'o de ye masque donni ye a bɛɛ ni masque donna. Plateforme des mouvements citoyens n'olu ɲɛsinen don an ka jamana tabiyaw batoli ma u ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni juillet kalo tile 22 ye Mémorial Modibo Keita la u ka kunnafonidi kɛnɛ in senfɛ u y'a yira k'a fɔ u b'u ka kɔkɔrɔmadonni ɲɛsin an ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma ani an ka jamana institution u labanna ka CEDEAO ye waliya mun kɛ n'o de ye cɛfɔ ani bɛn an ka jamana ɲɛma ani M5 RFP maaw ni ɲɔgɔn cɛ u labanna k'o waliya in fo kosɛbɛ. Samayira Sanogo ani Seydou Ɲare tun bɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔ la. Jateminɛw caman kɛlen kɔfɛ ka sanga ni an ka jamana bɛ gun min kan ni waati in na fasodenw ka faranga ɲɔgɔn tɔn kulu min sigila walasa ka kɔkɔrɔmadoli kɛ ka ɲɛsin an ka danbew ma diinɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka bonya k'a to a minɛn kɔnɔ a ka ja ka jamana bonya a sariyasun kɔnɔna na n'a bɛ wele plateforme des mouvements citoyens pour la défense des valeurs sociétales religieuses et la république o sɛbɛkɔrɔ nisɔngoya la ka sanga ni jamana yɛrɛ taabolo ye wa o nisɔngoya bɛ sɛbɛntiya ni kɛwalew ye minnu kɛra jamana in kɔnɔ ni waati laban ninnu na walasa k'o ka dusumakasa ani nisɔngoya yira cogoya dɔw la ka sanga ni o kɛwalew ye kɛnɛ in sigikun bɛ se ye o kadira kɔnɔna na. Minnu bɛ ka maaw labɔ ka tiɲɛni kɛ an y'a yira k'a fɔ a tɛ bɛn an ka danbe baara tɛ silamɛya baara tɛ diinɛ ma sɔn a ma alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'a kɛ haramu ye ko jamana kɔnɔ jamanakoden ka muruti ka taa président kama ka taa faama kama k'a ka fanga bila alakira y'a kɛ haramu ye haramu do a ti daga Maliba nin bɛ ka lomo lamba Mali nin bɛ lahalaya min na bibi na a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen siran a b'a bɛɛ lajɛlen hami donc an ka nin jɛkulu nin sigikun ye mun ye ka Mali makaran ka maliyɛnw makaran n'i ko ka Mali makaran o kɔrɔ ye mun ye Mali sigikan fɛn bɛɛ lajɛlen n'a bɛ wele ko institution anw sigikun ye k'olu makaran minnu tanyana la Ala ka hinɛw la Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma. Fasodenw ka jɛrɛjɛkulu in min ka laɲini ye kokɔrɔmadoli ka kɛ ka ɲɛsin an ka tabiyaw ma diinɛ ka dɔn k'a fɔ fɛn min don k'a baara cogo la waliya ni k'a jɛya bɛɛ ye ka jamana matarafa ni k'a bonya a ka sariyaw kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ sigikafɔ ye daamu ye o de kadira kɔnɔna na o ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma gɛlɛya min bɛ jamana in kan sigikafɔ ka kɛ fɛn ye min ka laɲini bɛɛ lajɛlen bolo walasa an bɛ se bɔ nin gun in kan. An bɛ ɲɛmɔgɔw an b'u fo k'u encourager u ye baara min dabɔ n'u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn lamɛn walasa an bɛ wasa sɔrɔ jamana kɔnɔ an bɛ ɲɛmɔgɔw fo o la k'o kɛra baara ye a jɛra plateforme ye an b'u fo ka dugawu k'u ye Ala k'o sabati a sabanan CEDEAO ye nali min kɛ CEDEAO an bɛ CEDEAO fo u ka baara la an b'u soutien k'a fɔ u ye baara min kɛ jamana nin kɔnɔ a diyara n ye hali bi Ala k'o kɛ fiɲɛbɔda ye CEDEAO ka chef d'état bɛɛ la u bɛna sini a président ka ca an ka bɔ ko jamakulu
an k'u kunbɛn an k'a yira k'a fɔ Mali ye badenya jamana ye, Mali ye kelenya jamana ye, Mali ye sinitigiw jamana ye, Mali ka di min bɛ ka fɔ tiɲɛ tɛ. Fasodenw ka jɛrɛjɛkuluba in min ni a sigi kuma ni bi cɛ jɛkulu caaman de nana fara u kan ka sanga ni u ka kunkilenna ye, o y'a yira k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ hali bi son excellence Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani jamana ngulomayɔrɔw bɛɛ lajɛlen mu. An tɛ ka baara kɛ jamanakuntigi ye, an tɛ baara kɛla k'a fɔ premier ministre ye, an tɛ baara kɛla député k'a fɔ k'an ka laɲini de ye, k'an bɛ ka baara kɛ e de ye ko pour que ka se ka e sago kɛ jamana kɔnɔ hali n'o bɛ jamanadenw tɔɔrɔ an ka laɲini t'o ye. Mais an ko politiciens ni u nana ni système démocratie min ye, u yɛrɛ ye sariya système min bila u yɛrɛ k'a labato. Ni démocratie nana de k'aw bɛ fanga ɲini la voie de élection na, n'aw ye maa min ta n'o kɛra wotorobolila ye, a y'a to a k'a ka wotoro boli san 5 kɔnɔ k'a ka wotoro dafa. Mais k'a fɔ a ye san 2 kɛ sira fɛ k'a fɔ k'i bɛn'o bɔ yen ko parce que ko wotorobolila don k'a tɛ se ka taama, o ye nkalon o tuma na a yelila wagati min na a tun bɛ sunɔgɔ de la. Donc an ko an tɛ nin hakilila de la, wa an bɛ de défend dɛ. Ale kuranɛ sanuma kalanni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa o maa minnu ni tora dɔgɔkun laban ninnu na ka sanga ni wulikajɔ ye minnu kun sigila jamana in kɔnɔna na, badabada dali bɛ se nɔgɔya o ye cogo min na, ni ka sɔrɔ ka duwawudon kɛ ka ɲɛsin maa o maa farigan ye minnu sɔrɔ a baara hukumu kɔnɔna na, Ala ka nɔgɔya kɛ u ye. O kɛra kɛwalew ye minnu tora jama hakili la kosɛbɛ ka sanga ni nin kɛnɛ in sigili ye. Sinabef n'o ye bangi baarakɛlaw ka lapasajɛkulu ye, olu tun ye baarabila dɔw boloda k'a daminɛ juillet kalo tile 22 fo ka taa bila juillet kalo tile 24 na, nka baarabila in bɔra a ma ka sababu kɛ Conseil national du patronat ɲɛmaa ka wulikajɔ ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ bangi baarakɛlaw ka nin baarabila la BDM SA tun sen tɛ a la. Fatumata Kane ani Dramane Maleka sɔrɔlen don. Dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna kɛlen kɔfɛ surunanidenw na wariso baarakɛlaw ka lapasajɛkulu Sinabefu a y'a ka mot d'ordre sigi sen kan ni o ye baarabila ye tile 3 ka daminɛ juillet kalo tile 22. Sinabefu ka nin baarabila in a kun ka d'u ye ka sɛmɛ ka se a da la, nka karila kuru la ka danzira la ka sabu kɛ surunanidenw tilara ka kɛ kokura. An ye wulikajɔ kɛ fɛn dɔ de kama, dangari de kɛra an ka sariya dɔw kan, o dangari ninnu an ko k'a tɛ bɛn. O ye an baarakɛ ɲɔgɔn dɔ, an ka jɛkulu ɲɛmaa dɔ n'a tɔgɔ ko Madame Keita Fatumata Sango, u y'ale de mite ka bila ka taga fo Kabala. U y'a mite kun mun fana parce que a ye syndicalisme de kɛ, o dun sariyaw tɛ sɔn a ma. An ka sariya ninnu kɔnɔ, sariya sunbaw fo an ka jamana yɛrɛ sariyaw kɔnɔ a tɛ bɛn. Donc an y'o de wulikajɔ kɛ. O wulikajɔ in de nana ne wolo ni grève in na, sinon ni grève in kun t'an ka laɲini ye. An ye tile 3 baara boloda de bila, ni tile 3 in ni fɔ ka bɛn ma kɛ an bɛ taga tile 5 kɔnɔ, o bɛ daminɛ tɛnɛ nata. O tile 5 o mana fara tile 3 in kan, o ye tile 8 grève ye. Mais n b'a dɔn tile 3 in yɛrɛ yan'a ka ban a ma ɲi jamana yɛrɛ ma, donc fɔ ka bɔ n bɛ sɔn ka kɛ. An ka laɲini ye muso ka segin a nɔ na, muso de don fana, o de tɛ faamu. Muso don wa o ye dɔ bɔ a jɔyɔrɔ la parce que a ye syndicalisme kɛ, o tɛ sariya ye. Sariya ye mun fɔ o k'o kɛ, a ka segin a nɔkɔrɔ la. BDM SA wariso min ni ko yɛrɛ b'ale kunkan, ale baarakɛyɔrɔ baarakɛlaw ka lapasajɛkulu ye a jira k'a fɔ u sen de ye baarabila in na. O kumana BDM SA ka daw yɛlɛla fa bɛɛ lajɛlen la juillet kalo tile 22 araba. Ne hakilina ye BDM personnel ka hakilina de ye, assemblée générale de kɛra, jama y'a ye k'a fɔ ko nin tɛ baarabila kun bɔ. Sariyaw batola, sariyaw ma sɔsɔ, mɔgɔ kelen kama, mɔgɔ mun yɛrɛ dɔrɔmɛ kelen ma bɔ a sara la. Donc tɔɔrɔ ma se s'a ma, a ma se an ka Mali économie bɛ bila nin cogoya la tan, n'an ye Malidenw ye kɔni, ni Maliko don. Sinabefu ma nin kɛ, mɔgɔ damadɔni de ye nin kɛ Sinabefu la. Sinabefu y'anw ta ye, an bɛ Sinabefu la, an b'a la bi, an b'a la sini. Donc mɔgɔ damadɔni an b'u wele, an ka kuma, an ka Mali bila bɛɛ sanfɛ, an ka mɔgɔ kelen kelen dabila, an ka baara kɛ, an ka to jamana kɔ. Sigikafɔ o de ɲɔgɔnna tɛ, wa sigikafɔ de kɛra sababu ye ka fu siri baarabila in da la, min bɛ se ka to gɛlɛya bɛ se ka wuli. O tuma nin grève ne kɔni ma foyi faamuya la, sabu ka d'a kan interlocuteur min ban foyi la, a ye na an ka kuma. N'o ma ban, i man k'a fɔ i bɛ taa grève la, i bɛ sabari de ka négociation kɛ, hali n'i m'a bɛɛ sɔrɔ i bɛ dɔ sɔrɔ, n'i ye min sɔrɔ i b'o bila i kun, en attendant i bɛ tila ka ko wɛrɛ ɲini. Mais ni e ko k'i k'a bɛɛ sɔrɔ,
ali den n'a wulila don min n'a ka fɛn bɛɛ sɔrɔ o don a bɛ sa o don dɛ o dun tɛ ɲuman ye maa o maa n'i ye hakili bila dusukun ɲɛ i ka baara bɛɛ bɛ ɲa mais n'i dusukun bila hakili ɲɛ dɔrɔn i ɲɛ bɛ fiɲɛ i tɛ se ka foyi ye o dun bɛ kɛ fili de la ni funufunu minalen ni e girinna k'i taama ka don a la cɛncɛn bɛ don i ɲɛ na i bɛ taa bin dingɛ kɔnɔ i sen bɛ se ka kala i bolo bakari nka n'i y'i jɔ k'i bolo biri i ɲɛ na ni funufunu tɛmɛna i bɛ siran i bɛ tɛmɛ o cogoya de don ne kɔni bɛ min fɔ denmisɛnninw ye minnu bɛ yen bi u ka sabari anw ye baara min kɛ pour que ka Senebɛ fini sigi anw de b'o dɔn. A ma ladɔnniya k'a fɔ wariso baarakɛlaw ka baarabila min kun kan ka kɛ tile 3 kɔnɔ a labanna ka dan sira la ka sabu kɛ fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ surunani donbaw minnu kun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka jamana kɛnyɛrɛ ye binakunba jɛkulu ni o ye patronat du Mali ye o ka surunani do kɛra sababu ye ni ka baarabila in dan sira la warisow bi dayɛlɛ maaw bɛ se ka taa u ma magow dilan warisow la sa. Route nationale numéro 27 o ye sira mun bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Kulukoro o sira in kan accident dɔ kɛra camion dɔ ani mɔgɔta mobili dɔ ni ɲɔgɔn cɛ accident in kelen kɔfɛ Moribabugu polisiw ka fara protection civile maaw kan olu sera a kɛnɛ kan joona walasa ka dɛmɛ don banabaatɔw ma an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Bon sɔgɔmada na kɛnɛ to bureau la o ye n wele k'a fɔ ko accident dɔ kɛra sur la route RN 27 donc sans tarder j'ai avisé mes éléments an bɛɛ jɛra ka na ɲɔgɔn fɛ an selen yen an nana sɔrɔ ni mobili fila de bɛ yan nɔ ni camion yi ani sotarama yi olu de bɛ yan nɔ donc an ye protection civile wele parce qu'il y a eu beaucoup de blessés donc les blessés ont été évacués à l'hôpital par le soin de la protection civile donc nous sommes là par rapport à ça mɔgɔ ni ma to a la bon pour le moment an tɛ nombre dɔn fɔlɔ u tun bɛ taa ko Banamba si je ne me trompe u tun bɛ taa Banamba Sirakɔrɔla vers Kulukoro u tun bɛ taa yen voilà ne ye welekan min bila yankaw ma u ka les règles de la circulation u k'olu bonya parce que tant qu'il b'olu bonya i tɛ accident kɛ donc n bɛ bɛɛ de wele mototigi fara mobilitigi ka bɛntigi fara a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bɛɛ ka boli ni hakili ye yan tant qu'il bɛ boli ni hakili ye i bɛ accident éviter il y a jamais un cas d'accident sans infraction tant qu'il ma boli i bolila sariya min f'i ɲɛna i k'o respecter i bɛ boli i tɛ accident kɛ mɔgɔ n'i ma to accident in na mɔgɔ min joginna pour le moment on ne peut pas an tɛ ka numéro fɔ fɔlɔ mais après on va faire la situation ka numéro di mɔgɔw ma. An ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Kɔnɔwarikaw ka minisiri min ɲɛsinnen kun don kɔnɔwari ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ Alassane Dramane Ouattara ka fanga kɔnɔ ni Alassane Dramane Ouattara jɛɲɔgɔn sɛbɛba kun don n'a ye wala sɛmɛ marisi kalo la Marcel Amontano a y'a yira k'a fɔ jamanakuntigisigi kalata min bɛ kɛ octobre kalo nata k'a ye cɛbɔ ye ko i ma bala maa caman na ka sabu kɛ kabini don min a bɛ wala sɛmɛ maa minnu sɔn min ka ja olu caman kun y'a ye k'a fɔ maa don maa min bɛ sɔn k'a fɔ k'a bɛ sen don jamanakuntigisigi kalataw la n'a yɛrɛ ɲugun tɛ a yɛrɛ la ani Alassane Dramane Ouattara cɛ Alassane Ngɛlɛ ka danaya da Amadou Gon Coulibaly ka Ala ka hinɛ la k'o kɛ cɛbɔ ye ka to yen Marcel Amontano y'a yira k'a fɔ n ye hakili jagabɔ wa n b'a da kɔnɔwari jamana de bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ n bɛ kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigisigi kalata la a yɛrɛ si bɛ san 60 ani san 8 na bi a ka kumaw la y'i sinsin fɛn min kan o ye jamana a basigi gwɛlɛyaw minnu ye kɔnɔwari jamana sɔrɔ k'a daminɛ san 2000 ka na se san 2010 fɛrɛ bɛ se ka kɛ ka jamana kisi o ma cogo min a ka kuma fanba bolila o kan dantigɛli in kɛra kɔnɔwari faaba nanjigiso dakabana dɔ de la Marcel Amontano a kun ka laɲini ye a ka kɛ Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini dɔ Rassemblement des oufoutistes pour la démocratie et la paix RHDP cɛbɔ ye nka kabini minisiri ɲɛma Amadou Gon Coulibaly sugandira min fatura juillet kalo tile 8 tɛmɛnen o kɛ n'a kɛ ka wala nzɛmɛ dusu don Marcel Amontano kɔnɔ n'a fɛnɛ ye wala sɛmɛ marisi kalo tile 19 dɔgɔkun kelen Amadou Gon Coulibaly jirali a bɛ kanbɔ jɛkulu jumɛn jɔ a la a da ma don o la ka sabu kɛ a kun bɛ RHDP kɔnɔ a bɔra o la ka kɛ cɛbɔ ye nka Marcel Amontano yan'a yɛrɛ ka na minisiriya jɔyɔrɔw la a mɛnna kɛ n yɛrɛ ye binaku de kan san 2000 ka sɔrɔ ka minisiriya daminɛ o dɔ kɛra transport tourisme ani sojɔkow. Misran jamana n'o ye Egypte ye a wasabilo ye a jira jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi la k'a fɔ n'a ka laɲini ye ko ka kɛlɛ bila ka don danɲɛbɔɲɔgɔn jamana Libi jamana kɔnɔ ko
k'o bi kɛkɛ u bi diɲɛ d'a ma bawo Abdel Fattah al-Sisi ko jatigɛ wale bolodabaw de kɛlɛtɔ de don Libi jamana kɔnɔ ani kulu maramafɛntigiw minnu bɛ ni olu ka ye Libi jamana kɔnɔ u bɛ se ka na ni Misira jamana Egypte basigi cɛnni alamisa Abdel Fattah al-Sisi kun y'a jira k'a fɔ a tɛna n'i sigi k'i bolo da sen kan ka Libi cɛndɔ lajɛ ka walankata ka don Misira jamana Egypte kɔnɔ Egypte ani Émirats Arabes Unis ka taa se Yerusalem u farangu bɛ ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ don maa na maa min bɛ ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka jamana ɲɛmaa lakodɔnnen kɛlɛ n'o ye Marshal Khalifa Haftar ye kɛlɛ koyale Marshal Khalifa Haftar la ka sabu kɛ Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ye Fayez el-Sarraj dɛmɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka jamana ɲɛmaa lakodɔnnen Marshal Khalifa Haftar seginna kɔ o de bɛn dɛ Misira jamana mɔ bi n'a yɛrɛ kɛmɛ k'a ye k'a fɔ Fayez el-Sarraj sinsin bere kɛmɛ mɔɔw de ye minnu tɛ surasiw ye jatigɛ wale bolodabaw maramafɛn jagobaw o n'a ɲɔgɔnnaw sariya tɛ maa minnu ka ko Fayez el-Sarraj ye sinsin olu de kan o kumana ko ye cɛnni ye Egypte jamana ma Abdel Fattah al-Sisi y'a jira ntɛnɛn k'a fɔ ani Donald Trump kumana Libi jamana kunkan wa a jirala fana k'a fɔ Donald Trump fana ye nɛgɛjuruku bɛ banba ani Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron cɛ Emmanuel Macron fana y'o kɔrɔfɔ sɛmɛndiya k'a fɔ ale ni Donald Trump ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya sɛbɛkɔrɔ bonyana Libi jamana kunkan nka u kumana fɛn min kan o ma dɔn Eresila jamana kɔni Marshal Khalifa Haftar dɛmɛ jamana y'o ye hali n'o y'a sɔrɔla u jɔn tɛ a la wa Faransi jamana fana kuma bɛɛ ale b'i dogo de k'a ka dɛmɛw kɛ caman siga mɛ k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka jamana ɲɛmaa lakodɔnnen Fayez el-Sarraj tɛ Faransi jamana ka dɛmɛnda ye ka sabu kɛ Faransi jamana maramafɛn dɔw balala ka ye Marshal Khalifa Haftar ka fanfɛlaw dondaw la o kuma cayara kosɛbɛ Faransi kɔni y'a lajɛ k'i yɛrɛ jabajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la nka Fayez el-Sarraj ka o n'a ɲɔgɔnna danayaba kɔni tɛ Faransi jamana kan Donald Trump fana ale basigi tɛ nka a ka kumaw minnu kɛra kɔsada in na yanni kɛlɛ ka koya Marshal Khalifa Haftar la a kun yelen kun don k'a fɔ Donald Trump fana ka dɛmɛ kun bɛ a ye Kongo Kinshasa ministre ɲɛma Sylvestre Ilunga Ilukamba a y'a jira jamana ɲɛma la k'a fɔ a ye wale min kɛ kɔsada in na a ma bɛn ale ma mude kelen ka mɔgɔ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi bi ala minɛ ka yɛlɛma don surasiya kɔnɔ ka surasi ɲɛmaw falen ale ɲinɛmɔ ministre ɲɛma Sylvestre Ilunga Ilukamba a ko in balala ale la kojugu bawo ale y'a mɛn maa wɛrɛ de da ale ni jamana ɲɛma bɛ fanga kelen kɔnɔ fɔ kunnafoni di siraw de ka ale ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛma ye yɛlɛma don surasiya binaku ka surasi baw jɔyɔrɔw falen ko in kɛra ka bɛn ni juma tɛmɛnen ye a donni kama ministre ɲɛma Sylvestre Ilunga Ilukamba a kun bɛ taama na Kongo Kinshasa duguba filanan Lumumbashi maa min b'a nɔnabila jamana ɲɛmayaso kɔnɔ n'a tɛ yen o ye ministre ɲɛma danga ye ministre min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Gilbert Kakonde Malamba ye jamana ɲɛma Félix Tshisekedi sina ka ko in la a n'a ka danga in jɛ n'o ye ministre ɲɛma ka danga Gilbert Kakonde Malamba ye ka sin ka ko don bala ten maa minnu zɔn min ka jan olu ko nin gwɛlɛya in bɛɛ lajɛlen de bɛ sin ka kɛ sababu ye maa k'a dɔn k'a fɔ fan filaw minnu jɛra ka fanga in da ɲɔgɔn fɛ ni u bɛ ka labaara bi u ka jɛ kɛmɛ pati kolonba in ɲɛjugu bɔnna an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka man di ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila n'a ka fanga ɲinindɔn ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu FCC ani jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi n'a ka fanga ɲinindɔn ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ko Kashi u fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ bi kabina dogolen kun don fɔ ka n'a da nbɛda ka bɛɛ ye Sylvestre Ilunga Ilukamba ministre ɲɛma a diyagoya taara de Félix Tshisekedi fɛ ka sabu kɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fanfɛma don o de y'a tɔgɔ di wa a ka kan fana jamana ɲɛma ka diyagoya ta ka sabu kɛ fanga sigi cogo ye fanga fanba bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fanga ɲinindɔn de bolo wasaden fanba wasabilo filaw assemblée sénat marabolo wasabilo ni o ye assemblée régionale ye ka taa se marabolo ɲɛmaw gouverneur nin bɛɛ kɛn bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fanga ɲinindɔn mɔɔw ye o kumana fanga bɛ sin ka bila jamana ɲɛmaakɔrɔ ka bolo kan ten nka ministre ɲɛma Sylvestre Ilunga Ilukamba n'ale kɛra jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka maa ye a ka ministre ɲɛma danga o bɛ kɛ jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi ka maa ye o kumana Félix Tshisekedi ni min kɛlen filɛ nin ye ka ko baratu ale kɔ Gilbert Kakonde Malamba o ye jamana ɲɛmaakura Félix Tshisekedi ka maa ye Sylvestre Ilunga Ilukamba de ko jamana ɲɛma ma mun de kelen kama a b'ale ka danga bila ka surasiw ka falen ni tɛgɛnɔ bila ale nɔ na
a manga maa wɛrɛ ka tɛgɛnɔ bila ale nɔ na jamana sariyaw kɛn bɛ k'a fɔ k'a jɛya k'a fɔ nin n'a ɲumanna sariya se n'a bɛ tɛgɛnɔ bila bɛɛ maa wɛrɛ man ka tɛgɛnɔ bila i nɔ na jamana ɲɛma ni minisiri ɲɛma aw fila de b'a tɛgɛnɔ bila jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila ni a ka fanga ɲinindɔn ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu FCC olu fana ye kunnafoni dɔ kɛ ka tugu minisiri ɲɛma la ka kɔkɔrɔma don k'a fɔ jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ye fɛn min kɛ nin ye ko kɛta tɛ bawo yɛlɛma donni surasiya ɲɛmayaso la a kuma bɛ senna bilako tɛ kalo caman ko don ka minisiri ɲɛma to taama se fɛ Lumumbashi ka sin k'a ka danga kɛ ka sariya se tɛgɛnɔ bila minisiri ɲɛma nɔ na k'a kɛra kokolo ye jamana ɲɛma fɛ. Panguru Ethiopia Airline dɔ manana sini nduguba Shanghai panguru jigikɛnɛ yɛrɛ ka jɔlen donita panguru do juillet kalo tile 22 araba ko in kɛra ka bɛn n'o ye Shanghai panguru jigikɛnɛ na panguru do min kun bɛ duguba 4 de ni ɲɔgɔn cɛ Matama la duguba fɔlɔ Shanghai yɛrɛ a jenina yɔrɔ min Chine duguba filanan o ye Sao Paulo Brazil duguba do duguba sabanan o ye Santiago ye Ameriki gun ka Chili duguba y'o ye ni ka sɔrɔ ka na farafina Ethiopie duguba Addis Abeba tɔɔrɔma maa si sɔrɔ ni ma tiɲɛ tasuma ye manani daminɛ doni yɛrɛ don yɔrɔ panguru kɔfɛla yanfa ni ka sɔrɔ ka na se yɔrɔ tɔw mɔ tasuma falaw nana joona ka dɛmɛ don panguru lakanabaw mɔ tasuma in sera ka danzira la ko min nana ni panguru in jenini kɔni ye tasuma wulili ye a la o ma se ka dɔn sɛgɛsɛgɛli de bɛn'o dankɛnɛmaya nka Ethiopian Airline Ethiopikaw ka nin panguru jakɛdaba in a jɔyɔrɔ bonyana coronavirus banako in na ka sabu kɛ panguru minnu dora taa ni ka segiw la ni doniw ye kɛnɛya minɛnw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ale de kun don. Afrique du Sud kaw fɛ Nelson Mandela jɛɲɔ dɔ fɛnɛ bira ko kura a si kun bɛ san 95 la u k'a ma ko Andrew Mlangeni a kɛra Nelson Mandela jɛɲɔ ye a fatulen jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ye dantigɛli kɛ k'a fɔ maaba dɔ de dalen ye nin ye bi Afrique du Sud jamana den bɛɛ bolo juillet kalo tile 14 a dara lapitaninso dɔ la Afrique du Sud duguba la Pretoria k'a sabu kɛ ko a barakɔrɔ yanfa kun bɛ k'a dimi a ka soma yɛlɛmali o bɛ sin ka Nelson Mandela jɛɲɔgɔnw dɔgɔya ten Afrique du Sud jamana kɔnɔ balo la Nelson Mandela ani maa minnu ka kiriw jatigɛra kiri dɔ senfɛ u ko kiri min ma ko procès de Rivonia san 1963 ka taa se san 1964 mɔ maa in kun bɛ o maaw la ka fara Nelson Mandela yɛrɛ kan a senfɛ a jirala nazaraw fɛ u la bawo nazaraw de kɛn kun bɛ ka Afrique du Sud jamana jakoya mara ka na wale jamana kɔnɔ farafina kɔni ka jamana minɛ k'a k'i ta ye kiri jatigɛli a jirala k'a fɔ Nelson Mandela n'a jɛɲɔgɔnw b'u si kaso de kɛ san 1994 san 30 o kɔfɛ Nelson Mandela bɔra kaso la ka kɛ Afrique du Sud jamana ɲɛmaa ye ni ka fu siri nazaraw ka siya woloma da la Andrew Mlangeni min fatulen filɛ nin ye ale ye san 26 kaso de k'a senfɛ o de kosɔn Desmond Tutu ni o fana ye Nelson Mandela jɛɲɔ dɔ ye min bɛ balola bi maa in bilen a ko a bɛ da Afrique du Sud jamanadenw kan k'a fɔ maaba min dalen filɛ nin ye maaden don maa min y'a ka ɲɛnamaya di jango bi Afrique du Sud ka denw bɛ se ka bi ye a ko Andrew Mlangeni ani Nelson Mandela ka taa se tɔw ma nin bɛɛ lajɛlen jɛnna a ka kodɔn ni kala min bɛ a la baara ɲɛdɔn min bɛ a la denbaya kanu denw kanu furumuso kanu k'u jɛnna bɛɛ de kɔ ka kaso ta jango jɔnyajuru bɛ se ka tigɛ ka bɔ bidenw sen la ko kumana ko maakɔrɔw y'u ta kɛ k'a tɔ to denmisɛnw de bolo sa ko kumana ko denmisɛnw de bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a m'aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in na siya woloma kɛlɛ a nɔgɔyara Afrique du Sud jamana kɔnɔ kabini Nelson Mandela bɔra kaso la ka kɛ jamana ɲɛmaa ye san 1994 a fɔra ko damakɛɲɛ ka don jamana den bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ nazara ni farafin nka hali bi n'a ka biya maa minnu ka ca n'o ye farafinw ye fanda ka ca olu de la ka tɛmɛ nazara kelen-kelenw kan o de kosɔn maa minnu zɔmin ka ja olu y'a yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛ in kɛra fankelenma ye nka fɛn min yɛrɛ t'i faamu nin bɛɛ kɔfɛ o ye k'a fɔ farafina bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ Nelson Mandela ni bilali ka kan kuma min ni a bɛ kaso la kuma min ni Afrique du Sud ka denw a farafindenw bɔnɛ banfula bɛ ka don u kunna nazaradenw fɛ o jɔnyajuru tigɛlen ni farafina jamanaw bɛ ka cɛsiri ye ko maa dɔ de sɔrɔla o farafindenw na Afrique du Sud jamana kɔnɔ bi minnu fɛnɛ bɛ k'a fɔ k'u ɲɛ tinɛ ye dunan ye ka bɔ farafina maa wolofima nanen baara la Afrique du Sud aw ka taa bila olu la k'olu fa k'u ka butigiw tiɲɛ k'olu bɛ k'aw ka fantanya juguya o fɛnɛ ye fɛn ye min tɛ ka faamu Afrique du Sud ka den fɛnɛ na bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a farafinden o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani cɛw ka lajɛli la aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma.